dafara e passé daka kasrat nama sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone toyi i yere ta sita sidi kan numéro flani warci war sera allo ye war soro o nyena tiere la koni sama be maminye kongomi ti goshi ngonga sama mone i yere ta a songo ka nogoni mali war ci sira be depo e fuye war be ci funi application e wa bosara e musaka fitini ye sama mone jini kurambe sara na e credit u beta na e sani fere be ke na e sama mone ni an maliyan taye aya chifle kan galumbonda Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est où est-ce ça? Ah, on est à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaufi. Demseni ka dege bolla bara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolla bara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ Senata sera bela jeleni bagamara ni jegalamo ibiseka o bela jelen ke centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seuka fei uma dauma minye machiniste agricole carrelage ka ta fe staff ni décoration ma nunu bela jelen ke bayele mali minaw olu fana be ubolo kulu kala musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFP-KSI ale bi maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. ESKJ, École de santé Kalajata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, doctorate Jango Nyese, bien turcola de la Koi, Fieu, Fuacastro, Ie Banani Cardon, Cardon Nakari, Mimi Gasawa Gasaka Dangarika, Adamaleka Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fieu, Fuacastro, Ie la Collection Yuma Segere, a Flair Okoro, École de santé Kalajata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas ya Kalabankura. Famille santé bara Mayesa, Nimbera de Beke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kalajata, on a flecké en bolo jigier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation wara au coffre, aide soignant, katapara matronica, Nimpela de l'Edesledo,
école de santé kalajata na bolo fara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. Limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲumandɔn jani ale sugandili la yaasa ka se k'aw ka kibaruyaw olu sɔrɔ bi ye araba ye tubabukalo ale tile 16 ye bi ye san 2024 kunnafoni kelen pe de bɛ bi kunnafoni kelen o bɛ tali kɛ min na sa o ye wolomasiri tabaw olu ɲɛmaa kuraw jalakuraw jɔyɔrɔkuraw o dira olu caman ma amara kɔnɔ sɔrɔsi cɛ foyi tɛ min ka jala b'ale ta ɲɛ général d'armée a b'an hakili jigin Musa Tarawele la sabula ni aw hakili b'a la Musa ka janaja don alama hinɛna Amadu Tumani Ture la a ko ko Musa kelen pe de tun ye général d'armée Mali kɔnɔ donc ni Musa tɛ yen ale ATT de kun ka jala bɛ jalatigi bɛɛ lajɛlen ta ɲɛ nka bi bi in na min ye général de corps d'armée a e ko 5 t'an ka jamana kɔnɔ bi bi in na nka général d'armée ye kelen o ye colonel Assimi Goïta ye safurula colonel ya fɔli dabilara général do ayiwa baara in a laɲini a kɛra conseil des ministres kɛnɛ de kan waliya in kɛra cogo di a nana cogo min an ka bi wulada in na kuma fanba bɛna kɛ o ye yaasa maaw ka se ka a faamuya Amara. An bi bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn bi conseil des ministres kɛnɛ kan Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye décision belebeleba dɔ o taara bi colonel Assimi Goïta ale min yɛrɛ ye furancɛla fanga a jɔsen belebeleba ye k'a sababuya kɛ a jɔyɔrɔko ye ale kɛra laɲini kɔnɔna na général d'armée jala in o taara ka di ale ma sabula ni waati laban ninnu na wulikajɔw ani baara minnu kɛra an ka jamana kɔnɔna na ale jɔyɔrɔ bonyana o la kosɛbɛ Assimi kelen ma jala sɔrɔ conseil des ministres kɛnɛ kan bi min ye wolomasiri taba dɔw fana ye olu fana ye jala in sɔrɔ n'a bɛ fɔ ma ko grade exceptionnel ka kɛ ni wulikajɔ ni baara minnu bɛ senna an ka jamana kɔnɔ
wolomasiri tabaw yɛrɛ ye baaraba minnu kɛ an ka kɛlɛbolo kɔnɔna na ka taa se an ka jamana fan caman ma sɔrɔko ta nasira fɛ yiriwaliko ta nasira fɛ baaraba minnu sigira furancɛla fanga fɛ fo kana se bi ma olu hukumu kɔnɔna na sa maa minnu tun bɛ n'an b'a fɔ ma ko les 5 colonels olu ye baara minnu kɛ o y'a to bi conseil des ministres la u ka jalaw kɔni olu yɛlɛmana min ye colonel Maliki Jaw ye colonel Sadio Kamara colonel major Ismaël Wage ka taa se colonel Modibo Kone ma olu kɛra général de corps d'armée ye Keba Jalo i bɛ corps d'armée dɔn jalam bɛ a y'a bolo général de corps d'armée o taara ka di olu ma bi min ye baara minnu n'u u sera ka olu kɛ ni jɔyɔrɔ in bɛ tali kɛ u yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka timinandiya an'u sera ka baaraba minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ Keba an bɛ maaw hakili lajigi jɛyɛrɛba min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra a ma ko dialogue intermalien o laɲini dɔ tun ye jamanaden minnu bɔra kɔkan ka na ani Mali fan caman fɛ u y'a don u ka laɲiniw na Keba ko min ye an ka sɔrɔdasi fanga minnu bɛ furancɛ fanga kunna ko yaasa ka se ka u waleɲuman dɔn ka u fo k'u tanu ka kɛ ni u ye baara minnu kɛ ko min ye jala ye ko k'o d'u ma koyi dugudenw ka laɲini senfɛ u y'a yira sa ko les 5 colonels Asimi ale ni Maliki Jaw ka taa se colonel major Ismaël Wage ma ale ni Modibo Kone ani Sadio Kamara ko k'u kɛ général de brigade ye koyi maaw kun ka laɲini ye nin ye nka sɔrɔdasiw yɛrɛ ka kulu kɔnɔna na Keba ka kɛ ni jala laban minnu dira ye ani baara minnu kɛra u yɛrɛ bɛnna min kan o ye mun ye colonel major Ismaël Wage min ye colonel Asimi Goïta ye ale ka kɛ général d'armée ye colonel major Ismaël Wage colonel Maliki Jaw Sadio Kamara Modibo Kone olu ka kɛ général de corps d'armée ye o fana kɛrɛfɛ Keba maa wɛrɛw bɛ yen olu fana ye jɔyɔrɔ sɔrɔ koyi colonel Ablaye Mayiga u y'ale kɛ général de division ye min ye général de brigade minnu fana tun bɛ yen ni olu ka jɔyɔrɔ b'u bolo i n'a fɔ ministre min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakanakow kunna n'o ye Dawudu Ali Mohamedi nin ye ale kɛra général de division ye général Abdramane Babi ale ni Ablaye Cissé ka taa se Keba Sangare ma ninnu bɛɛ lajɛlen taara ka kɛ général de division ye Keba n'i y'a jateminɛ a bɛ se ka fɔ bi ko 5 colonels ko banna pewu généraux ko de bɛ yen sisan wa Mali wolomasiri tabaw fana ɲɛmaaba kelen min bɛ u la bi o ye colonel général de brigade général d'armée Asimi Goïta ye sabula nin waati in na baara minnu kɛra u ye wulikajɔ minnu kɛ u ye cɛsiri minnu kɛ état généraux minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ yɛlɛmaba minnu kɛra AES sigiliw ka taa se baaraba minnu bɛ ni u y'olu layidu ta jamanadenw ye n'u sera ka olu dɔw sigi sen kan colonel duuru in u ka généraliya Keba man ka bali maa la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko u ni nin ka kan sabula ka da mun kan i bolo kuru min ye conseil des ministres ye tiɲɛ don laɲini in kɛra ye nka ka kɔ o ɲɛ maa ninnu ye baara jumɛn ni baara jumɛnw sigi sen kan dɛ colonel duuru n'u tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen da su ni tile wolomasiri tabaw ka minɛn tɛ minɛn ye min ye laɲini tɛ laɲini ye fɛn minnu fɔra sa ko k'o ɲini ka di sɔrɔdasiw ma u y'olu caman san n'o ye minɛnw ye bi bi in na farafinna kɔnɔna na an yɛrɛ kunna wololen Mali tɔgɔ bɛ fɔ yɔrɔ caman na k'a sababuya kɛ cɛsiri ni wulikajɔ min kɛlen don ka kɛ ni an ka baaraw ye min ye san 4 in kɔnɔna na an bɛ se ka min fɔ maaw ye Keba colonel les 5 colonels u y'u jija koyi Mali waati min na fanga bɛ bin bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana bɛ cogo min Kidali sera ka sɔrɔ min ye sɛbɛn min n'o ye constitution ye u sera k'o sɔrɔ ka minɛnw san ka pankuru san ka drone san ka avion san ka kɛlɛkɛminɛnw san sɔrɔdasiw ka finiw n'u donfiniw n'u ka balo n'u ka fɛnw bɛɛ lajɛlen k'o falen constitution kura k'o sigi jamana kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu k'o kɛlɛ sigi sen kan yaasa o bɛ se ka kɔn cogo min na wa jamana fana bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ waati min na u bɛ na Keba ekɔliso a bisi basalen kun don n'i ye ekɔliko kuma fɔ dɔrɔn maaw jaabi tigɛ tɛ balawu
ayem ga bureau sigi wo ayem ga lajɛ wo min ye maa wɛrɛw ye o nin bɛɛ lajɛlen y'u sɛgɛnnen don min ye sen kolonɛliw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a y'a to fana min ye IES ye an sera ka don o la o IES ko an n'an kɛrɛfɛ jamanaw ni maa kungo kan n'u man di o fila farala an kan n'o ye Niger ni Burkina ye an n'olu bɛɛ lajɛlen fana dun kun bɛ G5 Sahel kɔnɔ G5 Sahel yɛrɛ fanba sa o de talen filɛ nin ye ka kɛ IES ye bi n'i y'i kun bɔ Mali farafinna kɔnɔna na Mali tɛ jamana dogolen ye tuguni min ye diɲɛ bankun ka Mali kumakan min mɛn nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ baaraba minnu sigira sen kan nin waati in na fana u ye fɛɛrɛ tigɛ sa yaasa min ye degunba min bɛ malidenw kan ka kɛ ni kuranko ye ka fɛɛrɛ ɲini o la keba denmisɛnw tɛ se ka jigin Asimi na dɛ ayi bɛɛ bɛ se ka fɛn min fɔ Asimi fɔ denmisɛnw stade 7 a bɛɛ lajɛlen n'i ko ko baara kɛcogo ɲuman de ka di ye min ye farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ye olu kɔni i t'i bolo kuru 26 mars u y'o larawuli k'o dilan anw yɛrɛ ka cɛkɔrɔba tɔgɔ dalen min na n'o ye Mamadu Konate u y'o dilan Segukaw fɛ yen o bɛ sen na Bamako yan min ye Omnisport bɛ sen na Sikaso ta banna pewu Moti ta banna pewu min ye Kayi o fana banna pewu nin waati in na fɛɛrɛ min bɛ ka tigɛ keba aw minnu b'a la ko munna bɔlɔntan tɔw tɛ taa kɛ Sikaso ni Kayi ninnu na o tɛli ni kafu bɛ taa yɔrɔ min na f'i ka maaw jiginyɔrɔ ɲɛnama o baaraw bɛ sen na bi min ye maa minnu filɛ nin ye n'u nana ka na nin furancɛla fanga in sigi bɛɛ kɔni jɛra min kan o ye k'a fɔ ko le 5 colonel ni a ɲɛna olu de tɔgɔ bɛ fɔ na o tɛ don o don fɔli ye bi in na maliyɛnw ye laɲini minnu kɛ n'o ye falenbaw ye sariya sunbako ta nasira la sɔrɔ o bɛ se ka yakubaya cogo min basigi ni lafiya degun minnu bɛ an kan an ka sifinw ka ko ka taa se bɛn ni kelenya sinsinni ma Mali marabolo bɛɛ lajɛlen k'olu kama bɔ sabula ninnu bɛna waati min kɛba o y'a sɔrɔ région bɛ yen dɛ nka o ma opérationnaliser dɛ o baara min an ye sɛbɛn minnu ta an ko ka baara minnu kɛ olu lawaleyali gɔlɔyaw bɛ olu la nin waati laban in na u ɲɛsinnen don mun ma k'an ka sɔrɔ ko k'a lajɛ min ye mugukan ye ale dɔrɔn tɛ mago ɲɛ tuguni ko ye keba u y'o kɛ bolo fila ye bolo fɔlɔ ye mun ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn k'o sigi k'o sɛbɛn dilan o baara bɛ sen na fan filanan ye mun ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na o kow bɛ cogo di dɛ a fɔ misali la mun digitalisation min daminɛtɔ filɛ nin ye a bɛna taa kun fori min na i b'o dɔn wa warimugu t'i ye ɲɛ la tuguni e bɛ se k'i ka wari minɛ don o don ka yaala i bolo zo b'a suɲɛ ka taa n'a ye wa bandu mana dɔn k'e taatɔ don wari tayɔrɔ la o bɛ tugu e kɔ bingalikɛlaw mana dɔn k'i taatɔ don miliyɔn ta o bɛ tugu i kɔ n'i y'i to i ka so dɔrɔn ka sin ka a gosi ten ka a ngalamuti ka a bɛɛ yɛrɛkɛ k'a maraka sara kɛ k'i sigilen to i ka bureau kɔnɔ a yɛrɛ b'a y'a ka cogo min baarakɛyɔrɔ maaw bɛ colo dabila cogo min kuma lankolon minnu bɛ ka fɔ su ani tile olu bɛ se ka ban cogo min maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baara kɛ ka taa baarakɛyɔrɔw la digitalisation in a bɛna nin bɛɛ lajɛlen furakɛ wa n'i y'a jate minɛ nin waati in na u ɲɛsinnen don baara min ma o ye kuranko ye panneau solaire olu baaraw yaasa degun bɛ se ka bɔ an kan cogo min o bɛ sen na ɲɛɲininiw fana bɛ sen na an dɛmɛbaga jamana caman fɛ ka dayɛlɛli kɛ u ye u n'an bɛ se ka cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na énergie ale ka degun ale ka gɛlɛyaw k'olu ta ba la yaasa cogo min na énergie yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a yɛrɛ ye u y'o ko bi conseil des ministres la kɛrɛnkɛrɛnnenya la à titre exceptionnel faralo ka saw ye Abdramane Babi ye Ablaye Cissé na ale ye Kucalakaw olu ka gouverneur ye ale fana taara ka kɛ général de division ye Keba i yɛrɛ tɔma ale fana bɛ a la n'o ye Keba Sangare ka taa fara Musa Moriba Traoré kan ni ale fana ye général de brigade ye ninnu de kɔni taara nin waati in na Keba ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu kɛ général de division ye sɛbɛn in a taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la conseil des ministres ale kɛnɛ kan bi kulubakaw olu fɛ yen dugu kibaruya min bɛ bi ni o bɛ ka fɔ o ye nin de ye Keba sabula an y'a ye k'a fɔ min ye furancɛla fanga ye san 4 kɔfɛ maa tɛna se k'a fɔ ko nin ye jala ɲini ko ye san 4 kɔfɛ maa tɛna se k'a fɔ ko nin ye jɔyɔrɔ ɲini ko ye
sanani kɔfɛ maintenant se k'a fɔ ko ninnu nana ka na u yɛrɛ ɲini ka fɛn di u yɛrɛ ma o la don nataw la i b'a dɔn k'a fɔ ko AES ko ninnu bɛ anw de bolo hukumu kɔnɔna fana wulikajɔ ni baara minnu kan ka kɛ keba o don nataw la a bɛna olu fana ye wolomasiri tabaw kan ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan Mali ye ɲɛbila sɛbɛnw bila o la ka ban sabula an bɔra sisan alliance la koyi an kɛra confédération de ye jamana saba in bɛ jɛ n'a ye k'a fɔ k'u ka fɛn dɔw bɛ jɛ ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye yiriwaliko ta nasira ye o ye jamanaw cɛ furancɛ ta nasira ye nka Amara n'i ye nin kɛtɔ ye nin fana ye signal ba ye transition ma maa bɛ se k'a fɔ segin Sunjata ma sako ye parce que min ye transition ye maa ti bɔ a kɔnɔ ni transition wɛrɛ ye dɛ i bɛ bɔ a kɔnɔ ni kalata de ye nin kɔni ye ko min ɲɛbila ye Ala k'o kɛ hɛrɛ ye an ka jamana ma parce que bi bi in na maaw bɛɛ lajɛlen bɛ min nɔfɛ o ye nin ko ninnu bɛ se ka kunfori cogo di kunfori cogo ɲuman min bɛ a la baara min bɛ ni ɲɛmaaw y'o daminɛ an k'an jija an k'o sinsin an k'o timɛ o ka se ka ban minnu ma an b'u fo k'a fɔ ko u félicitation ko u k'u cɛsiri u ka dɔ fara baara ni danaya min dar'u ka jamanadenw fɛ min ye u yɛrɛ ka laɲinibaw ye minnu ye fɛn minnu tɔbaw bɛ u bolo u k'olu sabati Inspecteur général de douane Amadou Konate ma ko sabula ni waati laban in na min ye diɲɛ seleke naani yɛrɛ douane minnu ka bolofara man ka Kigalikaw fɛ nin ye jɛkulu in n'o ye prix in ye jɔnjɔnden in ye ale tako 19 de ye nin ye farafina kɔnɔna na minnu bɛ yiriwali baaraw kɛ sɔrɔ bosonbaw jamana 80 o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye u y'a yira sa ko jamana 80 kɔnɔna jɔnjɔn min bɛ yen ni cɛw ni muso minnu y'u cɛsiri ka baaraw kɛ u ka jamanaw kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min na minnu bɛ sɔrɔ yakubali nɔgɔya kosɛbɛ u ka jamanaw kɔnɔ wagandew bɛ se ka fa cogo min ko ɲinan ta jɔnjɔn a dira Mali douane ɲɛmaa ma koyi inspecteur général de douane Amadou Konate prix-ba in yɛrɛ a tɔgɔ ye nanzarakan na ko Prestige Étoile d'Afrique o tɛ farafina lolo ye sa wa u y'a yira k'a fɔ ko ale de kɔni kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da ye baara ɲuman kɛcogo la sɔrɔ ko ta nasira fɛ farafina an fanfɛ bolo olu douane ɲɛmaa don diɲɛ seleke naani Amara k'a ka la a yɛrɛ kɔngɔn falen don a jɔnjɔn caman na bi maa min don a timina ka di a bɛ baara kɛ wa a bɛ waso ni a ale taara sɔrɔdasiw ka dɔgɔtɔrɔw fɛ yen sɔrɔdasi dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ baara kɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la ale kɔni taara donbolo kɛ olu ye balo k'o di maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu ye kɛlɛkɛyɔrɔ la n'olu joginnen nalen don ani maa minnu bɛ yen n'olu ye falatɔ ni yatimɛw ye muso minnu bɛ yen n'olu cɛw fatura kɛlɛdagaw la balo ninnu kɔni sa a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o ye maa minnu bɛ yen n'olu sen karilen don olu bɛ bere minɛ n'a b'a fɔ ma ko beki nanzarakan na olu o den 30 tun bɛ a la n'i ye musaka in bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sa a bɛ bɛn sɛbɛn wari miliyɔn 15 ma o de dira sɔrɔdasiw olu ka sɔrɔdasiw olu ka dɔgɔtɔrɔw bolofaraw ma minisiri a taara yɔrɔ filanan min na sa o ye maa min ka kɔrɔ ni ancien combattant bɛɛ ye Abasi Kureshi ale yɛrɛ bɛ Lafiyabugukaw fɛ yen minisiri taara bɔ ale ye k'a fɔ colonel Asimi Goita fɔ donc an bɛna an ka papiyew yɛlɛmali daminɛ sini o tɛ voilà général d'armée Asimi Goita ale min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba ye bi a ko ka taa capitaine Abasi Kureshi ko ka taa ka denbaya la ka taa foli k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Asa Bajalo a tilalen kɔ o bɛɛ la sa sɔrɔdasiw ka polyclinique min bɛ Katikaw fɛ yen a taara olu ka yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen lajɛ yen de sa bloc in kɔni n'o y'u ka bloc in ye maaw bɛ opérer yɔrɔ min na ni denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ni a b'a fɔ cogo di nanzarakan na donbolo n'o ye enveloppe symbolique ye o taara ka di u ma comité interministériel mun sigira premier ministre fɛ yen u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kalanko n'o ye école ta ye novembre kalo nata tile 4 don baara minnu kan ka kɛ sa gouverneur lakaw préfet ni kalanta baaraw bɛ se ka kɛ cogo min UNICEF ale fana ye guwaw di guwa minnu n'a b'a fɔ olu ma nanzarakan na ko tantiw
olu na sigi yɔrɔ la sa yɔrɔ mun na ekɔliso yɔrɔ mun na kalanso kɔni bɛɛ lajɛlen binnen don olu jɔli kuraw o baaraw kan ka sigi sen kan fana jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa k'a fɔ ko min ye sanni i sago bɛ minnu bolo k'u tɛ se ka sanni kɛ bi ko fo nɛgɛ kanɲɛ fu waati a mara sisan ni i sago ni ale nana zen i b'a dɔn min bɛna na kɛ wa yɔrɔ k'a daminɛ kunna sininko la ka n'a bila bi nɛgɛ kanɲɛ fu la min ye i sago ye maa tun tɛ se ka crédit ci ale kɔnɔ énergie ko sisan ko ni i bɛna na crédit ci i bɛ jazz 910 jazz walima i bɛ taa énergie yɛrɛ ale ka site kan n'o ye eden.ml ye u ka o site web fana ka fana min ye maaw ye u bɛ se ka sanni kɛ u ko ni sanni fana kɛra min ye sanni feere hukumu kɔnɔna na ye n'i ye sanni kɔni kɛ zen k'a daminɛ kalo tile 17 la sa i bɛ fɛn mun don ni o ye kɔdi ye o saba de bɛna na d'i ma koyi fila fɔlɔ o bɛ don yaasa i ka se cogo min na ka se ka i ka compteur ale mise à jour kɛ min ye sabanan ye sa o de kɔni bɛ k'i ka crédit ye ni maa minnu b'a fɛ ka nɛgɛjuru sira ci sa i bɛ jazz 910 jazz i b'o o digi yaasa cogoya min na i bɛ se ka sanni kɛ énergie du Mali ale ka nasiraw fɛ sisan an bɛ taa segukaw fɛ yen segu min ye denmisɛnninw ye olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fo dɔ ka bɔ nin waati na sɔngɔ la transport ale sɔngɔ cayalen don segukaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na sa segu denmisɛnw u ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. bi segu sifin bɛɛ lajɛlen bi yan nɔ an degunnen don ka sanga ni gɛlɛn man ka transport ko ta fanfɛla la an b'a ye k'a fɔ waati bɛɛ dɔ bɛ bɔ carburant na mɛ hali sisan dɔ bɛ fara transport de kan n'i y'a ta k'a lajɛ i tɛ se ka voyager bi ka taga Bamako n'i ma 1000 bɔ alors que 100 de don o gɛlɛya de b'an kan o de kosɔn segu sifin bɛɛ lajɛlen bi yan wa a ma ban dɛ nin y'a daminɛnen de an bɛna fara ɲɔgɔn kan ka nin ko in kɛlɛ kɛ dɔ bɛ se ka bɔ transport la cogoya min na a ka segin a prix kɔrɔ la an bɛna welewele da ka ɲɛsin an yɛrɛ ka marabagaw ma an b'an dama kasi olu ye gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ u b'a kalama u ka fɛɛrɛ kɛ teliyala dɔ ka se ka bɔ gɛlɛya in na laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ transport ka se ka segin kɔrɔlen la an bɛ nin ye segu sifinw olu kumakan ye kɛlaw n'a bɛ fɔ olu ma ko contractuel maa 151 olu ni orange karilen don ɲɔgɔn na dɔw bɛ yen sa nin y'olu san 10 ye dɔw san 10 a koyi bataki o de juru ma u ka bɔlɔlɔ siraw fɛ bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ sa o kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye baarakɛla ninnu ye olu yɛrɛ kɔni dabali de banna nin ko in na sabula nin ye a dɔw san 10 ye san 12 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ énergie fɛ énergie ka o baara min ye EDM Orange Mali fɛ Orange Mali ka nin baarakɛla ninnu olu kɔni u kun dilen don cakɛdaw ma cakɛda minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma sa ko bureau de placement in de kɔni tun bɛ u ka saraw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ nka a nana ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na EDM yɛrɛ ale y'i fosi ka bɔ ninnu kɔrɔ koyi o de la sa ka taa k'a fɔ k'u ka baara jɔ pewu minɛn minnu tun bɛ n'u bɛ baara kɛ n'o ye barge minnu tun bɛ k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ u la ni maa kofɔlen ninnu fana ma bila dagirinda la olu ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamana yɔrɔ caman na taama mɛnɛ sisi ma bɔ min kɛ a fɔra ko min ye Orange Mali ye a ɲɛmaaw ka na u n'u ka kuma o kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn olu ma se ka taa wolo fɛn ɲɛnama fosi la min ye o ko bɛɛ lajɛlen ferekelen kɔfɛ tuguni baarakɛla ninnu y'a jira k'a fɔ ko olu ni Orange Mali k'u ye ɲɔgɔn wele bɔgɔ jeninen kan koyi Orange kun welela kun fɔlɔ la kun banna ka taa nka min ye nin waati laban in n'a ye Orange maaw u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko a ti ɲɛ min kɔ maa 151 n'olu y'u wele bɔgɔ jeninen kan u ka kiiri kɛ o kiiri sa o de kɔni ye nin tubabukalo ye ale tile 28 ye baarakɛla ninnu ko olu kɔni tɛ ka dɔwɛrɛ ɲini n'o y'a sɔrɔ maa bɛ se ka maa ta ka tɛmɛ san 10 ni kɔ kan k'o gɛn k'o bɔ baara la pewu k'a sɔrɔ a ma bila a ka hakɛw kɔnɔna na a ka jatew ma dɔn ko olu b'a fɛ k'o dɔn
baarakɛla ninnu ko olu t'a ɲini maa fɛ maa k'u dɛmɛ koyi sabula olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko laɲini min bɛ olu fɛ olu bɛɛ tɛ se ka jo sɔrɔ a la sariya o k'a ka baara kɛ o de ka di olu ye min ye kiiritigɛlaw ye olu fana ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔw la yaasa olu ka ko jaabi bɛ se ka sɔrɔ cogo min sini an na segin nin kuma in kan sabula waati ale kɛn tɛ ka an labɔ bi kosɛbɛ a ko dogodogo misɛnw ka ca kosɛbɛ ka kɛ ni Orange Mali yɛrɛ ye nin contractuel maa 151 olu kɔni bɛ yɔliyɔli la nin y'a kalo 19 ye u si tɛ ka se ka baara kɛ tuguni wa u ka degun dɔ de bɛ fara ka su ani tile u tun bɛ baara la k'u gɛn k'u bɔ a la k'a sɔrɔ fosi ma fɔ u ye u ka saraw n'u ka musakaw bɛɛ lajɛlen dulonnen don kɔkan kibaruyaw la Ivoiriyɛnw bɛ k'an ladege kɔkan kibaruyaw la Kɔdiwarikaw fɛ yen u ka denmisɛnninw minnu bɛ kalansow la olu ka tɔnjɛkulu min bɛ yen n'o ye FESI ko ka FESI dulon fɔlɔ ko sabula k'a fana balawu dɔ wulila kalanso dɔ kɔnɔ maa ekɔliden 2 fatura o la ninnu n'an bɛɛ ye kelen ye wa min ye FESI ye ka ekɔlidenw ye u ka ɲɛsuma foyi tɛ bɔ a yɔrɔ Kɔdiwari ɲɛmaaw ko k'a baara dulon fɔlɔ ko yanni sɛgɛsɛgɛliw olu ka ban FMI ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko juru min bɛ taa ko a bɛ ka yɛlɛ koyi dollar wari miliyari 100 k'a bɛ ka taa se o ma ko n'o dun kɛra ka yanni san laban cɛ olu kɔni ka juru ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ Diɲɛsiriki naani tɔgɔla banki in kɔni ye nin kibaruya in bɔ ka bin a ka kiimɛli minnu bɛ kɛ kalo saba o hukumu kɔnɔna na République démocratique du Congo maaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko yiritigɛ banbali bɛ olu fɛ yen maa dɔw bɛ yen olu kɔni bɛ ka yiri tigɛ su ani tile u ka kungow n'u ka fɔlaw n'u ka baaraw bolo bɛɛ lajɛlen tɛ ka to tuguni o de hukumu kɔnɔna na sa jɛkulu minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ sigida lakana hukumu kɔnɔna na ani yiriwali kuntalajan olu wulila k'u jɔ u y'a yira ko nin ko in tɛ se ka to sen na k'a taara ye k'a fɔ sinuwaw olu ka société 2 bɛ yen ko o kɔni na kɛ ko in jula koyi o de la sa u y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ a baara ka jɔ n'o tɛ Congo a bɛna na kɛ kungokolo fantanbanda ye Faransikanw fɛ yen Kemi Seba ko ale minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen Faransi kiiri tigilamaw fɛ kibaruya in sɔrɔla maa min fɛ sa o ye Afrique confidentielle ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kemi Seba ye k'ale kɔni ni ale ONG Urgence Panafricaniste o ɲɛmaa ye ntɛnɛn don k'a tun bɛ dumunikɛyɔrɔ dɔ la Faransi kɔnɔna na a ɲinɛnkolobaatɔ waati min na sa k'u nana ta cɛw ka taa n'a ye ale kɔni taara ni Niger passeport min ye n'o ye passeport diplomatique ye ko o ko tɛ na kɛ a sababu ye wa nin waati laban in donna bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Mali Burkina Niger olu ni Faransi kɔni tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ Kemi Seba passeport min b'a bolo yɛlɛma o lakodɔnnen tɛ wa ko don nataw kelen pe de bɛ se k'o yira maaw la maaw ka se ka faamuyali kɛ o la bɛɛ lajɛlen ka o faamuya nin waati ninnu kɔnɔna na an ka kunnafoni wulalen na an b'a kun cɛ ni min ye o man di an balimakɛ a n'an terikɛ Ismaël Kulibali ni ale tun bɛ jɛkulu kunna a bɛ fɔ ma ko IBK kanu n'o ye Kulubalikɛ ye ale na an yɛrɛ ye baabu caman kɛ yan yɛrɛ an n'a ye baabu caman fana kɛ k'an to kiledu la Ala ye a ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu don kɛ sa Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi minɛ Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a ka denbaya n'a ka kɔlɛ maaw an b'a f'u ɲɛna sa n ko Ala ka hinɛ Ismaël Kulibali la Ala k'a dayɔrɔ sumaya maa minnu bɛ yen n'olu b'an dɛmɛ nin baara in na n'o ye radio partenaire ye an b'u fo ka Seydou Sangare fo Sori Kɛmɛso min ye Maraka Samake an tɛ ɲinɛ Seydou Kurube Jarakɔ Kolonɛli Siri Lamine Bamanan an b'ale fo Ezo ɲɛmaaba ye ale Thierno Umar Asi Jalo Boyina Babi ale bɛ Menakakaw fɛ yen Ibrahim Tunkara an b'a fo Faransikaw fɛ ani Gawusu Tarawele Sori Sako k'ale fo Canada min ye Isa Konate ale fana bɛ États-Unis Lucas Dakono o fana bɛ États-Unis kaw fɛ yen Jaba Sidibe k'ale fana fo Colonel Asaba Jalo Siriman Bacili ka taa se Bayiba ma mairie du district kɔnɔna na min ye Ablaye Ɲagate ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Madina Jara Atlanta a n'a balimakɛ Sidi Babi douanier don an b'ale fo ka Ibrahima Sako fo wɔlɔfɔw fɛ ani Papisi Jalo Amadu Gasama an tɛ ɲinɛ ale kɔ Janguba n'o ye Bako ye suguba kɔnɔna na k'a fo Rafael Mungoro ale bɛ douane kuru kɔnɔna na ani Abdramane Jakite ka taa s'u ka ɲɛmaaba ma n'o ye Amadou Sanogo ye an tɛ ɲinɛ fiyewu bureau des enquêtes baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔ Modibo Daɲɔ an b'ale fo INPS kɔnɔna na ani Tata Fofana ale ye anw yɛrɛ fanfɛ bolo yan INPS bolofara min bɛ commune 6 kɔnɔna na Keba an bɛ nin bila ka taa fɛ Tata Fofana kɔni n'i ye nin ye don o don i tilara tubabukan na pewu
amara ninnu ka dugu la